Tujele tumu la famu. Abiri dugu ma da ma ni mun na ka yala bini. Ne ba ti deli la, ba ti deli la, e ba ni yɛrɛ yɔrɔ di muri. Sunkalo tile 30 donna tile kelen de kama, o tile kelen o ye ladiladi kadiri su de ye, o layilayi kadiri su o sunkalo tile 30 bɛ donkun kɔngɔ de ka sababu k'o le lon kelen baraji de. Ɔ n'ale kɛlen layila kadiri su de somaden ninnu tɛma ko ni yɛrɛ faga su dɔ wari yɛrɛ faga la sa kɛ n'o tɛ a ko na ala sogo sogo mɔgɔ ye kaba wo n'a jamu dɔ la n'a ɲini kɛr'i ɲɛna i tɛ sɔrɔ a gbɛrɛ nɔ. Kɛlɛrɔ an waralen ne dɔ sira ni waralen ya ne dɔ sira ni kungo kɔnɔ wara ɲa numaga dumuya ye fademinɛ waradi ne bara fɔ wara ne kan tɛ ba kangadi wara ma ne bara fɔ wara ne kan tɛ saga kangadi wara ma ne bara fɔ wara ne kan tɛ fademinɛ wara ma wara ma sila ni ne kɛlɛrɔ. Bi Sɛki Tembeli ka se ma, ka se mairie ma, ka se jigiya bulon cɛ ni muso bɛɛ lajɛlen ma, an jigi, an karamɔgɔkɛ, an terikɛ, o n'an jatigikɛ n'a kaɲaba numagane kɛ bɔ Lajinɛ Dangakɔrɔ, a ko bi ko a sewale, a kɔntani kɛ bɔ Lajinɛ ka nin yala a ka jeliba kan Bamakɔ yan, n'o ye jeli Musa Kuyate de. Donc n'i y'a mɛn ko Musa Kuyate bi, a sababu ye jigiya bulon ani Mali cɛ, Mali muso, jatigi cɛman ani jatigi musoman. Donc ni Dangakɔrɔ kaɲaba numagan wulila o rɔ k'a bɛ nin yala Musa Kuyate ka Mali la yan, Musa Kuyate fana mɔgɔ de bolo yan, kɛrɛnkɛrɛnnenya la jigiya bulon. Donc kɛ kuma d'i ma ni ne kaɲaba numagan de daburunya fila min bɛ k'i bolo i komi a nana yala la ya jeliba kan. Donc o sira de hakɛto bɛ kuma kan salalamu. Jeli Solo, nba. Nin ye hɛrɛ de ye. Nba. N'i y'a mɛn ko Musa Kuyate, nba, i ko ko jigiya bulon. N'i y'a mɛn jigiya bulon, i ko Musa Kuyate. O ye tiɲɛ. Ni karamɔgɔ bɔra Laginɛ ka na, nba, karamɔgɔ yɛrɛ ka a sen jɔ festival la, a n'a ka kɛnɛkaraba tɔn, nba, festival donsokɔni tɛmɛna sisan sisan, nba, a sababu ye jeli Musa Kuyate. Nba. Ɔ n'a ko k'a bɛna bonya kɛ Musa ye, n'a ɲɛ da Musa Kuyate kan, a bɛna fɔ a y'a kɛ Mali donso bɛɛ ye, Mali soma bɛɛ, Mali dɔnnibaga bɛɛ, a y'a kɛ jigiya bulon bɛɛ, k'a kɛ association fɛn o fɛn ko ni donsow fɛ, ni somaw fɛ, ni ngɔnifɔlaw fɛ, nin kɛra olu bɛɛ ye. Namara faama yɛrɛ fana bɔra Buguni ka na, Kaba Jarabiya jigiya bulon tɔgɔ la, mairie bi yan. An bɛ nin kuma in lase segin aw jeliw ma, aw ka nin dantigɛ bɔ bonya mun b'a la. N ye Laginɛkaw fana ye yan, Laginɛ o Mali a bɛɛ de ye kelen. Ɔ e ma nin bonya ta k'a d'e ma, e k'a lase lamini ninnu ma, ɔ olu k'a lase ka ɲɛ, k'a dansɔgɔ, k'a ni ko, k'a diyara n ye, k'a bisimila ye, k'a ni kɔrɔya ani jɛɲɔgɔnya. Merci. Lamini Koyita, ka se ma, ka se ni kɔrɔkɛ kuma kesu ma, a ye bɔlen Lajinɛ ka na Mali la yan. Bon, Mali ni Lajinɛ, an bɛɛ fa kelen, an bɛɛ ba kelen. Ɔ ni numaga fana bɔra Lajinɛ ka na bi k'a bɛ nin ɲɛ la Musa Kuyate kan, bon an kɔni kɔntanna, fɛn fɔ yɔrɔ t'an bolo. Bon, jigiya bulon kan dɔ, Sɛki Tembeli kan dɔ, Musa Kuyate kan dɔ. Donc o kuma ko k'o kalifa ayi la. Donc a kɛ numagan fo, kɛ jatigi cɛman fo, kɛ jatigi musoman fo, o le ala sogo i sogo. Hakɛto bɛ kuma kan salalama. Numagan bara so min dɔ tala sigirin jeli ni ɲɔgɔn tɛ, ne yɛrɛ sigilen ta ne ma dan lɔ. Numagan bara so min dɔ tala n'a sɛbɛnlen ma kɛ numagan bolo, numagan yɛrɛ ma dan lɔ. Moto wele dɔ, mobili ye wele dɔ, a bɛra min di datigi lu ma. Mɛ Musa Kuyate ko e ni ɲɔgɔn mɛn kaɲama, ko e ni ɲɔgɔn mɛn kaɲama maninkala yan, maninka jeliya dɔ ko e ni ɲɔgɔn mɛn kaɲama, ɲɔgɔn mɛn ma di bala fasɛgɛ ma, n'o dira e ma ko e ni ɲɔgɔn mɛn kaɲama. O la ala sigi sɔn n tɛ kuma dɔ janya la, e bɛ kuma kan la. Minɛjulu min nalen bɛ kɛ ɲɔgɔn mɛn kan. Différence min bila kɛ o kɛɲɛ i la, e b'o la kuma kan, tɛ kuma dɔ janya la. Musa Kuyate ni ɲɔgɔn mɛn kaɲama. Musa, e ni fɛn kaɲama mɛn yɛrɛ ni ɲɔgɔn mɛn tɛ kelen de. Bawo an na jeli cɛmɔgɔlu tɛmɛ kɔ dɔ, ne ma jeli ye maninka jeli dɔ min jeli ko ɲuman lɔn n'a de ye ka se ye Musa Kuyate dɛ. Ka hadamaden ye jeliya nin na, parce que a fɔlen de ko ni mɔgɔninfin ka jeliya kɛ, ko i ni alimami bɛɛ kelen. Ni mɔgɔ ka jeliya kɛ, i ka dɔn kuma ni jeliya tɛ kelen ye dɛ. Mɔgɔ da kɛ ten ko kuma ni jeliya kelen de ye, kuma ni jeliya tɛ kelen ye dɛ. Jeliya mɛn di ka badenya dɔ bɛn. Musa, e ma badenya tiɲɛ fɔlɔ jeliya dɔn. Jeliya mɛn di ka so ni so ka tɛnbɛn ni kanbɛn na sabati jamana ni ɲɔgɔn tɛ. Musa, e n'o wele kɛ jeliya dɔ, e ma so ni so fara fɔlɔ de. Jeliya mɛn di. Musa, a tɛ fɔla e ma jeliya nɔ ko Musa Kuyate jatigi kɔrɔ le nin, ne m'o ye fɔlɔ. Musa jatigi kɔrɔ le nin, ne m'o ye e la fɔlɔ. N kɔni bɛna jeli don i ye bi, a ye garijɛgɛ ka bon jeliya rɔ, a bɛna diɲɛ fɛn caman sɔrɔ jeliya rɔ. Mais a sera fɔlɔ o ma ko karisa taara jatigi le di dɛ, ko bi bi nɔ k'an n'o tɛ bɛn nɔ kɔ. Mais Musa, ne m'o ye e la ko dɔ fɔlɔ. E nɔ dan ka découvrir ka sɔrɔ siramusa i ma sa fɔlɔ. Siramusa nɔ Mamadi n'a badenma kalifa i la lon min, i ma kɛ kalifa tiɲɛbaga de. N'i tɛrɛ kɛra kalifa tiɲɛbaga de, siramusa tɛrɛ sale lon mɛ kalifa tɛ bɛ ban wolo. Mais e m'i sɔn ka kalifa o yɛrɛ la kulakulaya, ka kalifa o la sabati fo siramusa sa kɔ dɔ. Bon, o tɔgɔ ma sɛbɛn de di. Bon, n'i don ka hadamaden ye a y'a fasiya la bato la, a t'a fɛ a fasiya ka tiɲɛ. Bon, hami mɔgɔ saba la bi maninka la, hami mɔgɔ saba la maninka dɔ, hami mɔgɔ fɔlɔ min na wele maninkala donso de. I kɛra wolo mani manden donsoya tɔn dɔ ka wolo manden maninkaya siya o fɛ, e t'a fɛ butu i fa siya o ka tiɲɛ. Bon, i b'o dɔ tiɲɛbaga, o dɔ tiɲɛbaga mɛn ye, n'i ko wele dibi dɔ k'a fɔ k'o lali la, i y'o ka mɛn ko karisa yɛrɛ n contre lali, k'a sɔrɔ i t'a fɛ i fa siya mɛn tiɲɛ o de. I fa siya o ba tiɲɛ, a kɛtɔ a fɔtɔ a y'i ma k'a fɔ k'a sɛbɛ taa i fa siya ma. Numukani ka ye ɲɛfɔla lolo k'i sɛbɛ don somaya ma ko ni ko ladege maga sɛyara k'a tigi tununa tunya t'a dɔn ko tigi de sɛbɛ t'a la ko ma an tɛ bɛra ko ladege ɲɛsin ma ko dɔ y'a rɔ i tɛ s'o la o. Bon, mɔgɔninfin baara le baara le. Musa, e ye jeliya la sabati kan, jeli jɛmɔgɔlu tɛmɛ kɔrɔ, e ye jeliya la sabati kan. I fa ma sɛnɛ kɛ, a ma donsoya kɛ, a ka jeliya le kɛ. Bon, e de fana wolo k'i kɛ maninka jeli di, i ni mɔgɔ mɔgɔ dɛ ko la i dɛɲɔgɔn kɔrɔ tɛ yen. Musa Kuyate dɛɲɔgɔn kɔrɔ le nin o tɛ yen. Ko ka barika bila jigiya bulon ye, a kɔrɔkɛ Mamadi la kan dɔ, danka mɔgɔba la kan dɔ, ka barika bila Semori Temili n'a la mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ye, ka barika bila kameramaniw ye. A n'a ɲɔgɔn bɛ sɔrɔ sinalimafɛn k'a la sɛfa 10,000 kan ko ɲɔgɔn bɛ da balo l'o de, k'a la sɛfa 10,000 kan ko ɲɔgɔn bɛ da balo l'o de. Numukɛ ye ko min kɛla n'a ka sɔrɔ k'a kɛla a kelen de ye, n'a ka sɔrɔ k'a kɛla a kelen de ye, a diɲɛ y'o kalama, jama y'o kalama. Mais numukɛ de ko ko somalu ka bɛn. Bon, bɛn min o de, silamɛya sigilen bɛn de kan, donsoya sigilen bɛn de kan, ka ban ka groupe dɔ créer k'a fɔ ko kɛnɛkaraba tɔn. Kɛnɛkaraba tɔn min o de, o bɛn groupe de di. Mali y'a dɔn, Laginɛ y'a dɔn, Burukina y'a dɔn, Côte d'Ivoire y'a dɔn, Gambie y'a dɔn, Ghana y'a dɔn, o bɛɛ dafara, Senegal y'a dɔn. Manden jamana 7 mɔgɔ tɛ yen, donso tɛ yen, soma tɛ yen bi n'i ye bɛn fɛ k'i tɛ kɛnɛkaraba tɔn dɔn. Wa k'a nɔ ɲɔgɔnmɛw sunya kɔrɔkɛ i kɔ, ka ɲɔgɔnmɛw sunya dankan mɔgɔba i kɔ, ka ɲɔgɔnmɛw sunya kɛnɛkaraba gurupu kɔ. Musaren Dawuda n'a kɔ ko ka na ko k'o di Musa Kuyate ma kɛnɛkaraba tɔn tɔgɔ dɔ, dankakɔdɔ tɔgɔ dɔ, dankakuda tɔgɔ dɔ, so mɔgɔba i tɔgɔ dɔ, a kɔrɔkɛ Mamadi Dunbuya tɔgɔ dɔ, k'a la sɛfa 10,000 kan ko ɲɔgɔnmɛ da balo sɔngɔ l'o de. N'an tɛmɛna ka bɔ yen, namara faama ko dɔ le fila ni numu tɛ, ko dɔ le fila ni numu tɛ. Manden sigila lon min ka manden organiser, manden kan nɔ laadɛ laban min kɛ sibikuru kun tɛ ma ni manden kan nɔ o laadɛ kɛ yen, olu manden tontajɔn tɛ ma mɔgɔ 16 bɔ. Manden tontajɔn tɛ ma mɔgɔ 16 bɔ de. Manden kan kɔntɛlen wolo minnu ka man ka manden makaran kɛlɛ kɛ mɔgɔ 15 de kɛra o de. Mais filaden cɛ segin na k'a la o kan, olu nɔ a fɔra ko fila farima fila tɛ se kɛla mɔgɔ fɛ mɔgɔ di ko ka fila fara manden kɛlɛkɛ kɛlu kan ka manden tontajɔn dafa mɔgɔ 16 la. Bon, o filalu donnen lo min, wasadon kɛlen ba manin k'a k'i wasadun na ɲɔgɔn dɔ le, wasadon kɛlen jamu min dɔ wele nbenba ɲɛna masa Fakoli di k'a ka yɔrɔ di fila in ma, fila in ni nafolo la fɛn minnu nalen n'a ye misi ni saya ni bayi di, u tɛ se tiɲɛli lasela manin k'a ma yɔrɔ min dɔ, ko Fakoli k'a o yɔrɔ di fila in ma. O sɛnɛnkunya ye fila ni numu tɛ. Donc fila ni numu tɛ la o. Ko ale tɛ se ɲinal'o la. CFA 4000. Ko k'o di namara faama fana ma. K'a ka duwawu kɛ fila ni numu tɛla la. K'a ka duwawu kɛ fila ni numu tɛla la. N'an bɔra yen. Ko jigiyabulon mɔgɔ yi. Ani kameramani. Jigiyabulon mɔgɔ yi. Ani kameramani. CFA 10,000. Ko k'a di wuyi fana ma. Ko wuyi fana n'a woro sɔngɔ l'o de. N'an ɲinɛra min kɔ. An n'a deniya hakili l'o de. N'an bilara min na. An m'a labila o ma, an n'a deniya hakili l'o de. Numukan n'a fɔ lon min k'a bɛ ɲɔgɔmɛ di Musa Kuyate ma. Kuma caman fɔlen réseau kan dɛ. A lon ko a ma san ye karo 12 de. O karo 12, karo kelen de tɔmɔna rɔ ala lɔnna karo min na, o sunkaro le dɔn. N ko n'a kɛra lɔnni na yɔrɔ sunkaro de, n ko n b'a lɔn. Lɔgɔkun ye tele 8 de di. O lɔgɔkun tele 8, tele kelen y'a rɔ ka daminɛ sɔgɔma k'a se midi ma, i ya baara dan o de, o tɔ bilalen ala le ye ala kɛ lɔn o kɔnɔ, o bɛntɔ juma le ma. N ko n'a kɛra soma ye dɔ juma de, n b'a lɔn. Parce que sunkaro tele 30 donna tele kelen de kama. O tele kelen o ye ladiladi kaduru su de di. O layilayi kaduru su, o sunkaro tele 30 bɛ donkun kɔngɔ di ka sababu k'o le lon kelen baraji di. Ɔ n'ale kɛlen layila kadiri su di somaden nun tɛma ko ni yɛrɛ faga su dɔ wari yɛrɛ faga la sa kɛ n'o tɛ a ko na. Ko asikei. Ala sogo sogo. Mɔgɔ kaba wo n'a jamu dɔ la n'a ɲini kɛr'i ɲɛna i tɛ sɔrɔ a gbɛrɛ nɔ. O rɔ jamu ma la gansan. Mais ni ni fari ma kaɲara jamu dɔ i dɔ ja i k'a dan tɔgɔ rɔ. N'o tɛ i mana dɔ Bamakɔ kaso b'a la sa dumuya ka ca yen dɛ. Ɲɔgɔmɛ ni se bɛrɛ kɛ o ye o tɛ don kaso la. Mais mun na ala sa i ma sɔbɛ don yɛrɛ ma baliya. An bɛ numukan karamɔgɔ fo. Ka musolimori fo kosɛbɛ. Ka masaren dawura fo. Ka Gambi fo gɛrɛgɛrɛ kɔlen na. A n'a kɔ bɛɛ. Numukan fa soma, a ba fa soma. Mais numukan n'o lɔn ko tonya o di. K'o i la k'a dɔ ɲini k'o fara a ta kan. Ka Musafu Jalo fo Farabana. Ka Kɔju Bala fo Kɔju la. I sɔnna numukan dɔ, numukan dɛ fɛ. I ma sɔn numukan dɔ, numukan dɛ fɛ. Numukan da ni bi tɛ fana, kɛlɛ gbɛrɛ tɛ numukan kɔ tɔgɔ kɛlɛ kɔ, n'o tɛ a ma tiɲɛ mɔgɔ si ma. Bon o don kɛlɛ tɛna ban. N'o tɛ ne ye yɔrɔ min dɔn bi. Hali n'a sɔrɔ ne wolo ni bi tɛ, ne ma lu lɔ, ne ka kan kɛ ala dɔ gbɛsɛgɛ, ne man kan ka nata tugun. Est-ce que i y'a faamuya? Ne ni n tɛrɛ ɲɔgɔn ta la moto la k'a don sotoronkɛ yɔrɔ. K'a bɔ o yɔrɔ k'a kɛ sotarama de, o sɔrɔ sotarama ye dɔrɔmɛ 18 de. Yo Maɲanbugu baro ninnu ma kɛ donsoba de fɔ. Narenfure yile tɛrɛ donsoba de. Est-ce que i ye kuma faamu? Donc mɔgɔninfinya i kana fa ɲɔ rɔ i miiri sigi tuma ma. Ka to don an ka 191 ni kelen sɔrɔ ka gurikura daminɛ o la, mɔgɔ 7 mɔgɔ 8 bɛ don a kɔnɔ pour que an k'an seyɔrɔ sɔrɔ. Mais bi an bɛ yarala an t'a kɔnɔ mun n'a la s'an ma cɛkisɛya tɛ dɛ, muɲu ni sabari. N'o tɛ an den fana toro mun b'a kɔnɔ o ye sale. Hali an filɛ kɛnɛ min kan yan bilayi ala kumala hadamaden ye i yɛrɛ de t'a bila i kunkolo la. An bɛɛ bori la k'an tɔgɔma mais yɔrɔ jɔn ye ko namara tɛ yen sɔrɔ la. An ka tulu ni yɛlɛ bɔ a rɔ. Est ce que n'a tɛ mɔgɔ fɛ a yɔrɔ min dɔ bɛ a bɛ se o rɔ. Donc n'a fɔra ko ala ni hadamaden k'i ye jɔn fɛ hadamaden ta. N'a fɔra i ye ko ala ni mɔgɔ k'i ye jɔn fɛ mɔgɔ ta i bɛ mɔgɔ sɔrɔ i bɛ ala sɔrɔ. An ka jigi kɛ namara dontɔ mobili min kɔnɔ n'e lala la ko sen ma yi i kɛ tugu a kɔ n'i b'a sɔrɔ. Ɔ mais ni mɔgɔ ta a bɛ ɲɛ a bɛɛ bɛ yan. Donc o yɔrɔ rɔ i kan k'i miiri ala ma. Foli le ye nin ko rɔ. Ɲɔgɔnmɛ ko nin. A diyalen ne ye ka ban ka n lali ka ban ka fɛn dɔ yira n na parce que a ma di n fa ma a ma di n mɔkɛ ma a ma di o mɔkɛ ma ne hakili t'o la. Fɛn saba ɲɔgɔn kɛlen ne ye faden tɛ mɔgɔ la i faden y'i fa le de o ma kɛ min sɔrɔ n'i y'o sɔrɔ i kan k'i kaba kɔrɔta i ba la. Ne fa wololen k'a sa na sanu sɔrɔ ka wari sɔrɔ mais a mɔ a ma kan yanni Koyita n'o nɔgɔya ne ye jeliya kelen. Ne fa na moto kura yi sɔrɔ dɛ, mais sortie de usine kura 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 0 kilomètre, hali n'a dilen jelikɛ ma, a ma di ne kɔni Jemusa sɔrɔnfɔ jɛmori kɔ fɛn ma, ne n'o sɔrɔ. Donc hali ni ne ma wusaya n fa de wɔrɔ, n kunna di hali n'a de. Ayi, donc ne do bɛ fadenya ɲini, ne b'a ɲini o de fɛ. N fa tɛrɛ ɲa ma ni n ma se k'a kɛ ten ten, lumala saraka ma tiɲɛ, i b'a sɔrɔ ne le ba ma ɲa. Mais alihamudulilayi, Jesu ɲale. Donc ne bɛ barika bila n ba ye, ka barika bila Kanjaba ye, ka segin ka barika bila Kanjaba ye. I ba bɛrɛ ɲa n'i tuguna musokoronden kɔ, i bɛ bɔ a kɛ laban kokoro ma. O kaba ɲɔgɔn le de ko ni mɛrɛ n'a b'a bɛɛ jeni. Ka Kanjaba fo, ka Kanjaba numukan fo. Fa foyi tɛ den kɔrɔ, mɔgɔ b'ale ko laseli ma. Hali fɔlɔ minnu y'an kɔ, n'u ye na la, an k'an hakili sigi. Minnu y'an ɲɛ, an n'a woyi dɔ an k'o kɛ misali de sigi. Y'a faamu? Donc n jatigi ye yan, i kɔni mana mɔgɔ tɛ don sɛgɛlen fɛ dɛ dɔ k'i b'i tana kɛ torijaran de. I tɛ se ka jeli sɔrɔ cogo si la, hali ni misiri kɔnɔla don k'a tɛ jeliya kan fɔ. N'o tɛ, nin foli kɛbaga ni nin ko dɔ kɔlɔsibaga, o ye ninnu de. Ninnu bɛ n'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma, an bɛ lafiya sɔrɔ. I bɛ kɛ fɛn fɛn ɲini n'a jeliya dɔ fɔlɔ, nafigiya dabila i ka société lada. N'i ye nafigiya dabila ka société lada, ka waritigi ye k'o ni fantan ma don ɲɔgɔn na, dɔ jigin tuma le, dɔ yɛlɛ tuma de, i bolo ma don ɲɔgɔn na ni Ala, i bɛ kɔrɔ ka sɔrɔ i ma kɔrɔbɔ, wa bonya bɛ to i kan fo ni den ninnu t'a tiɲɛ i yɛrɛ ma. N'o tɛ, e fa man kan ka tɔgɔ sa, e ko i yɛrɛ faga tɔgɔ la tuguni, e n'o tɔgɔ sɔrɔ ka sɔrɔ i ma wolo. A bɛ fɔ yɔrɔ o yɔrɔ ko Balaba Segu den, dɔw b'a fɔ ko na y'a cɛ jeli teri fa de. Bon, hɔn, mun de tiɲɛtɔ ye masa o ye yɛrɛ de. Mais fa k'a sɔrɔ i nɔ société ladan jeliya rɔ, jeliya dabɔlen société le kama. Donc k'a yira numu ka na, k'a yira Seku Umaru Temeli la, kun tan bɛ bɛn bulonda kelen na, mais kun n'u bɔcogo tɛ kelen ye. Ni kun n'u bɔcogo ma kɛ kelen ye, a bɛ fara ɲɔgɔn kan, o woda bɛɛ bɛ minɛ, i ka i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma. N'i ye temeli sɔrɔ bi, i ye kɛ 300 sɔrɔ. N'i ye nin sɔrɔ, i ye kɛ 600 sɔrɔ. O bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. Jelikɛ min kalo saba ko de, o bɛ lɔ ka bɔ yan bi fo Kankan. Ne la mobili papiye tɛ ɲininka la, n ye Mali t'a la, n ye Lajinɛ t'a la, yiriyɛn. Nin mobili nin dila an ma wolo, an k'a bori ka na, an danna ɲini, an ɲininkali kɛlen siɲɛ kelen de ka b'u ma fo Sigiri yan, foyi ma yira o. Fɛn foyi t'o lase mɔgɔ ma ko lɔnni. Ala t'o nɔgɔyali ye dɛ, i yɛrɛ tɛmɛsiya le b'o nɔgɔya i ye. Ala sogo i sago. Donc a diyalen n ye, a bɛnni ma ɲɔgɔn bɛ n'ale sirila ne da rɔ. Mais n kɔrɔ ye yen dɛ, Jesu Mori ye, Dawuda ye, awa Jamanajan ye, Jesu ye. A k'i kan ba i sɔrɔ, a bɛ Manden jeli fana sɔrɔ, a bɛ Kela jeli sɔrɔ, a bɛ Kita jeli sɔrɔ, awa a bɛ Kaɲɔgɔ jeli sɔrɔ, a bɛ Nuga jeli sɔrɔ, a bɛ Sirakɔrɔ jeli sɔrɔ. O kuma jaabi min bɛra mɛn kɔrɔ, o bɛɛ tɛ Ala sogo sogo de ye. O bɛ caman bɛ mɛn fɔ ɲɔgɔn fɛ. Ala k'o nɔgɔya an ye, Ala ni kira barika, sallallahu alaihi wasallam. Wa Temeri, Musa Kuyate na kan to yanni ka to an ka taa yɔrɔ jan. Bon, numugan n'a bonya minnu fɔ, sefa 4000 ko k'o minɛ k'o di Buguni namara ma, sefa 10,000 ko k'o di Jeli Musa ma, k'o ye ɲɔgɔnbɛ dabolo ye, sefa 10,000 ko k'o di Jigiya Bulon ma ani a ka kameramaniw. Cameraman t'an bolo. Dakurunya fila min bɛ fɛ, i fana bɛ se k'o kɛ kuma kun cɛ. An y'a sɔrɔ dakurunya fila bɛ numugan yɛrɛ fɛ. Solo, aw mana kuma mɔgɔ min ye, o kuma bannen. Lamini ninnu kumana ka se a kɔrɔkɛ ma, ka Musa yɛrɛ kumakan mɛn, kɔrɔfɔ foyi wɛrɛ tɛ yen, foli kɔ dɔrɔn ka numugan fo. Musa da sera yɔrɔ dɔ ma, n b'o fana fɔ ka fa. An ka jɛ a bɛ san 30 ko de la sisan, an ka jɛ b'o de la. N'a fɔra ko jɛ kɔnɔna na, ne ni Musa kɔni an ye yɔrɔ caman kɛ, Musa ye fɛn caman sɔrɔ, mais m'a ye ko jatigi fana ye ɲɔgɔmɛ ta k'a di Musa ma, ne kɔni m'o ye. Donc ni numugan y'o kɛ, a ye dɔ de fara an ka ko kan. An b'a fo ani hɔrɔnya ani jɛɲɔgɔnya. Halisa baara de b'a bolo, a k'a janto Musa la, Musa fana k'i janto a la. Lamini da sera kuma dɔ ma. Anw ni mɔgɔ minnu bɛ jɛ la san 20, san 30, halisa i b'u tɔgɔ mɛn Musa da. Halisa u ka san yɛlɛma, Musa taara Makan, u tɛ Musa bali fiyewu ka taa sen jɔ u ka san yɛlɛma na. U ni mun ka kan k'u danbe segin u ma, bɛɛ tɛ se o la dɛ. Mɔgɔ, i bɔra mɔgɔ dɔw de la, ni dɔw de ye jɛ kɛ fɔlɔ. Ɔ, i mana ko o ko sira wɛrɛ ta, o kana ɲinɛ o jɛ kɔnɔ. Ka Numuga fo, jigiyabulon dɔrɔn tɛ dɛ, Mali donso den n'a ba, nin kɛra o de ye. Numuga yɛrɛ jɔra an ka festival kɛnɛ kan, a ye sara mun di anw yɛrɛ ma, ka tɔgɔ mun d'anw ma, aa, dan t'o fana na dɛ. A don ani degun de kun, u tun kan ka voyager de ka taa dugu dɔ la. O su sanji y'a tiɲɛ, u tora palais kɔnɔ. O dugusajɛ, u ka tila ka segin ka na ka voyage in bɔ a ma. Foyi m'a kɛ ni Musa ka bonya ni hɔrɔnya tɛ. Donc an b'a fo ka foli lasegin a ma ko ɲɔgɔmɛ dira cɛ min ma, aa, diɲɛ b'a mɛn. Yɔrɔ dɔ, kuma dɔ fɔra kuma in na, o diyara n ye kojugu. Musa ko k'a m'a kɛ tɔgɔ ɲini kama, a m'a kɛ ko wɛrɛ kama, a y'a kɛ danbe ni hɔrɔnya de kama. O ye kuma belebeleba ye dɛ. Wa an b'a dɔn a kɛra o de sababu la. A fɔra ne yɛrɛ ɲɛna ko bonya bɛna kɛ bi, k'an ka na. Bonya sugu ma fɔ an ye. Ne de y'a fɔ n ka caméraman ye, k'u kana u ka jɛ, an ka jɛ k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ. Sɔn Numu ma caméraman wele, Musa m'a wele. Ne de ko n ko papu, a ye wuli, aw ka na, an ka jɛ ka nin bonya in lase aw. Dansɔgɔ aw ni ko. Ko a diyalen ye n'o tɛ, ne nɔ sara Lamini Koyita la, ne ta kuma t'a dɔn tuguni. Mais ko bɛɛ ni a wasiya le lihalam dɔ wele nin. Ne ta ye sɛwa foli de di ka bɛn diɲɛrɔtigɛ ni a dɔko ma. Ne ye karanden de, ne ye kiladen de. N kɔrɔkɛ Mamadi, o le nɔ n bila ki la. Ne tɛ fosi kɛla ni Mamadi m'a fɔ ko nin kɛ. N fa sa kɔrɔ, ala la hinɛ la. Ne ni n dɔgɔ yan ni n'a karanden nu, an bɛɛ Mamadi o le bolo bi. A ɲa ma wele nin. An ye bɛn min kɔnɔ Lajinɛ kɔnɔ bi, soma denmisɛn dɔ tɛti min bɛra k'a bɛn na, o ye Musa Kuyate de ye. Lɔn n'a dɔ i tɛ ɲɔgɔn lɔn, dɔ i tɛ ɲɔgɔn kalama, dɔ i tɛ dugu kelen na. I bɛra o i faratɔ ye ɲɔgɔn kan ko ka ɲɔgɔn kunko kɛ, a sabu bɔla mɔgɔ dɔ le. Bon, ale sara tɛ sɔrɔ an bolo. Min bɛ se kɛla an bolo dɔrɔn, k'a waleɲuman lɔn, parce que ni hadamaden kɛla dɛ la, a Musa foyi t'an di bi n'a den filan t'a dɔgɔnin filan. Ibra ye bori bori la an tolo. Ko a diyalen ye n'o tɛ, ne nɔ sara Lamini Koyita la, ne ta kuma t'a dɔn tuguni. Mais ko bɛɛ ni a wasiya le lihalam dɔ wele nin. Ne ta ye sɛwa foli de di ka bɛn diɲɛrɔtigɛ ni a dɔko ma. Ne ye karanden de, ne ye kiladen de. N kɔrɔkɛ Mamadi, o le nɔ n bila ki la. Ne tɛ fosi kɛla ni Mamadi m'a fɔ ko nin kɛ. N fa sa kɔrɔ, ala la hinɛ la. Ne ni n dɔgɔ yan ni n'a karanden nu, an bɛɛ Mamadi o le bolo bi. A ɲa ma wele nin. An ye bɛn min kɔnɔ Lajinɛ kɔnɔ bi, soma denmisɛn dɔ tɛti min bɛra k'a bɛn na, o ye Musa Kuyate de ye. Lɔn n'a dɔ i tɛ ɲɔgɔn lɔn, dɔ i tɛ ɲɔgɔn kalama, dɔ i tɛ dugu kelen na. I bɛra o i faratɔ ye ɲɔgɔn kan ko ka ɲɔgɔn kunko kɛ, a sabu bɔla mɔgɔ dɔ le. Bon, ale sara tɛ sɔrɔ an bolo. Min bɛ se kɛla an bolo dɔrɔn, k'a waleɲuman lɔn, parce que ni hadamaden kɛla dɛ la, a Musa foyi t'an di bi n'a den filan t'a dɔgɔnin filan. Ibra ye bori bori la an nɔfɛ, o ye kɛla yɛrɛ lɔn ani fasiya lɔn. A ye kɛla wele ma, a ye ɲa ma wele nin. A bɛ san yirika janbɔ an ni Musa jiginni ka yɛlɛ la. Ala bara wa hali b'a fɔ k'i ye san sɔngɔ don n'a bolo, a b'a fɔ ko n yɛrɛ kunko le. Ni san sɔngɔ tɛ n kun lon min na, n b'a fɔ a ye. Dɔ yɛrɛ a bɛ ni ɲinan ma, i kana san sɔngɔ d'a ma. O mɔgɔ man siya dɛ. An ye dunya tele min dɔn nin, dɛ min ye dabɔ la k'a kun tɛ nata de, k'a kun tɛ wariko de, o dɛ man siya, surtout jeli ni jatigiya kɔnɔ, o man siya. A ye ɲa ma wele nin k'an kɔni sewala ɲagarilen n kɔrɔkɛ la foli kan dɔ cɛndɛ karaba gurupu la foli kan dɔ k'a tara tɛ misaren dawuda ma an kɔni karifalen musa ni a kanubagalu la ani temelu n'a la jama la ani mali ma ani manden bɛɛ ma parce que denɛ ni denɛ de i bɛra mɔdiya ɲa o ɲa kan i bɛra kolɔ ɲa o ɲa kan i sɔrɔtɔ min kɛli i ma sɔrɔ fo n'o ɲɛfɔli ye a ɲa ma wele nin a kɔni y'an kɔrɔsi n'a y'an ye fili sira min kan min y'an a ma k'a fɔ a karisa an na ye nin kan nin man d'an ye parce que i kɛra mɔgɔ sugu sugu de ni lalibaga t'i la i bɛ tiɲɛ a ɲa ma wele nin ne ye wele fɔla n ko ne ni ne ka di ye n y'a lɔn na n lali le ma mais i man di mɔgɔ min ye o y'a fɔla la bɛɛ ma k'a ka ɲi k'a sɔrɔ a man ɲi hakili min ne fɛ k'a da i ma wele nin de fɛn min mɔnɛ bɔla o si jan ni kɛnɛya labanko ɲuman de an y'o dalila ala fɛ ala k'o d'an bɛɛ ma nin fana kɔfɛ k'a bɛn sabati ala b'o kɛla hakili min ye k'a yira ka wele nin de parce que diɲɛ rɔ tɛgɛ man nɔgɔn kuma fana gɛlɛma n'an bilala fɛn si la o di yafa parce que i bɛra kuma sugu sugu fɔ n'i ka kuma ɲuman fɔ a bɛ diya dɔ ye mais i kɛra kuma sugu sugu fɔ i kanubaga hali n'a juguman de a bɛ diya ye mais hali n'i ye kuma ɲuman fɔ a tɛ diya i jugu ye hakili min kɔni ne fɛ k'a yira ka wele nin de a kɔni k'i janto an dɔ an ye karanden de di an ye denni de di an ni mɛn ka kan wele k'an bila siya bɛrɛbɛrɛ kan o le kosɔn ne ka farabana musafa ɲini ko an karifa la fila ni numu tɛ an sɔrɔ l'o kɔnɔ le sɛnɛkun jole ye fila mansajan ani fakɔli an bɛɛ sɔrɔ l'o kɔnɔ n'i ye mɔgɔ mɔgɔ ye k'a ɲala a bolo n'i tugun'a kɔ a bɛ ɲɛ i fana bolo n'i ye mɔgɔ mɔgɔ ye k'a tiɲɛla a bolo n'i tugun'o fana kɔ a bɛ tiɲɛ i bolo an y'o de sira kan an tɛ kosi k'an kun fɛ n'i ka foyi bɛnni an bolo an yɛrɛ nɔ tɛ a siya le donna an kɔrɔ mɔgɔ bolo a bɛnni min bolo hakili min ne fɛ k'a d'e ma wele nin de ala sɔgɔ i sago ala an bɛn kelen ma. Kɛnɛyatigi Buba Kuyate ya studio la bi k'an don an jatigilu ye studio kɔnɔ a diyalen ye Kuyate fɛn jumɛn n'i man kɛ jeliɲɔgɔnya bɔ fɛn jumɛn n'i man kɛ badenya bɔ Kuyate Buba Kuyate b'a fɔ alihamudulilayi arabila alamina n bɛ lɔnko ni juru ta kɛ farafinna sekula dɔ dɔ gɛn kɔ n bɛ lɔnko juru ta kɛ farafinna lɔnna dɔ dɔ gɛn bawo lɔnna bɛɛ fila ni ɲama bɛɛ fila mɛ ni min bɛna tɔrɔ sɔgɔmada kelen na i n'o fila ni mɔgɔ t'a tori kɔnɔ ko na ni mɔgɔ ma fa danga alu sigi kɛ sanfɛ. Danga kongoba i sigi kɛ tobili Kuyate la mɛ dɔɔnin na bawo kongoba bɛna bɔ ale tɛ sɛgɛrɛ la Magasaba Kamara de Mali i sigi kɛ na mɛ ɲɛfɛ kɛ kuma ye. Barika barika i falale jaga jagale barika i la barika i lalale jaga jagale barika i la barika jeli de dun ye taya ni sigi ala a bolo bɛ mɔgɔ caman bolo jaga jaga taabolo le ti ɲɔgɔn ɲɛma diɲɛ kɔnɔ sɔrɔ bɛ mɔgɔ caman de la i ma kariya nafolo yɛrɛ bɛ mɔgɔ caman de bolo a taabolo de ma ti ye dɛ barika taya ni n'i ye cɛbakɔrɔ wele ka ɲa saba n'a ma se k'i jaabi a dɔw ye i ka sulu wala kaburu fɛn dɔ ne ni ala fɛ u b'i jaabi jagamɔgɔ ye ni mɔgɔ lɔ de fana man kan ye ɲaw ɲama tuguni su tɛ a bɛ ne miiri lase Asan Jalo de belebeleba ma ne ka ba tanbiya tigi ye Musafu Jalo ye sɔrɔ ni kariya dun fana tɛ kelen di le sɔrɔ Dumbuya kamaren de welela sɔrɔ Dumbuya kamaren de welela sɔrɔ Kɔnɔma kamaren de welela kɛtɔli a bɛ fɔ kɔli a kɛtɔ cogo di. Kolon bila fakoli baya bila fakoli balimana bila fakoli konton ko ma de makasugu danda da den de kakisɛ di foronto le den fadima juri mɔgɔ min so wele ka ɲi la ni Musa Kuyate denmuso le di. Kuma tɛ su ni ko ko ne ye mɔgɔ sɛbɛ di ko n tɛ wala mɔgɔ ka so ni saya kɛr'i ma lon min nɔ mɔgɔlu tɛ si ka so ni dun ko ko ne ye waritigi ba di ko n to a mɔgɔ ka so ni dɔ de ko sɔrɔ lon min nɔ n'i ma mɔgɔ lu ye i bɛ ma ɲininkali dɔ fana kɛ jaga jaga wari tɛ mɔgɔya le di tugun sanu yeli yɛrɛ tɛ mɔgɔya di alala yeli le mɔgɔya di alala mɔgɔya dafara lambe yɛrɛ le mɔgɔya di dɛ kaya ni tigiya la ka barika bila dɔgɔnɔkɛ fanwale fana ye Seku Umaru Tɛmɛli dadu tɛ mɔgɔya la tigɛ tuguni barika Jesu kɔnɛ labalaba ye kaya ni tigiya Jeli Fatimu i jo nin dɔ i jo nin dɔ adamaden fanɔdɔbiladen ni fanɔdɔsigiden tɛ kelen i bɛ den kɛ nin dɔ ye ale wololen de ale sigila fa nɔ le dɔ mɛ a ma fa nɔdɔ bila Numuka Dumuya e nɔ Saramusa nɔdɔ bila la Laginɛ danga kɔrɔ Jesu Kɔnɛ den e n'i fa nɔdɔ bila la Mali kɔnɔ yan Musa Kuyatɛ ba Numuka bɛna ko dɔ kɛ a bɛna ko dɔ kɛ Saramusa ma mɛn kɛ lɔnni kɔnɔ a ma mɛn kɛ numuya kɔnɔ a fɔ ko mɔgɔ tɛ wusaya i fa di tɔɲa t'a dɔ de dangaden ni fugari de tɛ wusaya la fa di dangaden ani fugari o de tɛ wusaya la fa di n'o tɛ mɔgɔ wusaya li fa di a fɔlen ko danfɛn dɔ wusa man tɛ yen kelaba Mamadu min di mɔgɔ le n'a bange wusaya la fa di Jesu Kɔnɛ den e wusaya li fa di nin sugu ma di i fa ma jeliya dɔn i fa ma etasi lɔ jeliya dɔn e da nɔ etasi lɔ i da nɔ sennaanimafɛn yiri k'a sɔrɔ e bɛ t'i fa da. Sɔyɔ i da mara tukuya feere jelikɛla cɛkɔrɔya ŋolo la ale de barika b'a la. Fata jawara de lɔnsɔnna. Na. Masanu Kuyate dɔgɔkɛ bɛrɛ ale je Musa Kuyate. Dadi ye jelikɛ alu ca n'o tɛ jelikɛ alu man ca tugu jelikɛ dɔ siri tɔgɔ le dɔ siranna ɲawo ɲa. I lɔn ka kuma o la ban. Saramusa den e fana wusayalen Saramusa de. I wusaya Saramusa de. O Saramusa la saraka minɛ le yira saraka minɛ le yira. Parce que dɔ yen nɔ bɛnba dɔ yen nɔ dugu sigi ayi ma saraka bɔ. Dɔ yɛrɛ fana nɔ saraka mɛn bɔ a ma minɛ. Saramusa la saraka le minɛ le. O de la to e fana bɛna Saramusa dan. Saramusa nɔ lɔnni kɛ ka numuya kɛ a kɛ ɲa ma mais Saramusa ma etasi lɔ. Saramusa ma etasi lɔ somaya lɔ. Saramusa yɛrɛ ma ɲɔgɔn mɛ ni somaya lɔ. Ba e bɛna so yiri ka ni jeliw la somaya lɔ. I bɛnbakɛ ɲɛna masa fakoli nɔ so ni e bɛna so ni somaya lɔ. E bɛna ban ka etasi lɔ somaya lɔ. E bɛna wusaya i fa de. Adamaden kan k'i dɔ ja le de. Mɔgɔ fa i fa bɛna kɛ ɲalikɛlaba de. O bɛna sa lon min e wa jɔ siri o la bonda la k'e k'i la o dɔ ye. E ye ba de tɛ tiɲɛ la. I fa sigili fa nɔ le don i m'i fa nɔ dɔ bila dɛ. E n'i fa nɔ dɔ bila la. N'o tɛ a i fa bɛna sigiri mɛn di sigiri danka mɛn di sigiri ma sigi i bɛnbakɛ kɔ de. Ɔ Musa ni i bɛ Musa nɔ sigiri sigibaga tɔgɔ fɔ sisan o nalen numukɛ min d'a bolo ko ka so sigi ba ni so sigi da numu kɔ so tɛ se sigila numu bolo fɛn kɔ o de n'a to la bɛnba minnu nɔ dugu sigi a hakilima bɛɛ nɔ numu ɲini k'a sigi dugu la a hakilima bɛɛ nɔ jeli ɲini k'a sigi dugu la bilayi bɛnba minnu nɔ sigiri sigi la o Nanamuru kɔrɔ ni Amadu kɔrɔ le tɛrɛ sigiri Amadu lali siga t'o dɔ de a tɛ fɔla bonda mɛn ma sigiri mɔgɔ si b'a bɔ kɔ tɛ kini sɛ o le sigilen ni sigiri dugutigi le sigilen siga t'o dɔ de manden ko kɔrɔ le o de an y'o to la ɲa o le ma manden ko kɔrɔ n'i ko k'a k'i ta ye i le l'i ta la yen ka k'o to yen jama bɛn kama lo jama bɛn kama tiɲɛ bɛ ka nafigi le o tɛ o tɛ mɛna si la manden yan. K'i jɔ tɔɲa la dɔ tɔɲa le lɔn ko i fɛ. Barika so la barika so la. Mako jɔ tɔɲa ala la suya i fɛ. Mako jɔ tɔɲa ala la lɔnni i fɛ. Mako lɔngɔ i fɛ jaga jaga ni ɲɛ tɔɲa di. Mako suya i fɛ na jaga jaga ni ɲɛ tɔɲa di. Bon barika bila tɔ mɔgɔ wele. Walaki lu ayi tɛ somaya dɔ ɲɛɲini. Kabako. Ile. Kɔrɔnin fililalu ayi tɛ lɔnni dɔ ɲɛɲini. Barika barika bila tɔ mɔgɔ le ka kuma lajigin. An ka barika bila kɛnɛkaraba tɔn ye. Parce que ni ka kɛnɛkaraba tɔn ma fana bi. Mɔgɔ tɛ s'a kɔntɛ la fana a lisi kana kɛ mɛn bolo ye. Ba jamana farafinna yan ko lɔnna ye a bɛɛ dɔn mɔgɔya dɔn. Mais mɔgɔ min n'i sigila k'a ladan o dɔ le lɔlen ni kaɲaba numaga. Dɔ fana ko dɔ ladan na a bɛna diya daminɛ ale bɛ i ma don i yɛrɛ la a ko dɔ. Numaga kɛnɛkaraba tɔn dɔ diya fana ye e nɔ o fana dɔn. Sinon kɛnɛkaraba tɔn mɛn o di lɔnnaden gansan ni lɔnnaden ni ladɛ la k'an k'a kɛ kelen ye k'an k'a kɛ kelen ye numaga ni ka e kɔnɔ ye bi sigiri e kɔnɔ bɛra ye bi somaya dɔ donsoya dɔ i hami fɔlɔ bɛn de di ko donsolu ka bɛn ko somalu ka bɛn ni min k'i bɔ aran dɔ o de t'a ɲalɔ e dɔ a ɲalɔ ka barika bila kɛnɛkaraba tɔnw ye kɛnɛkaraba gurupu a kuntigi le Musaren Dawuda de Musaren Dawuda falama le a kuntigi le o de barika bɛ bila Santigi Birema den ye de Musaren Dawuda ka barika bila Kadi Amadi den ye Dangakura ni Sɔnbɛ ka barika bila Kumatigi Nasadi den ye Balakura Abu kɛnɛkaraba tɔn nadanbaga ile nunu di di da sera min ma da ma se min ma barika bilala bɛɛ ye yan Musa Kuyate e ma kɛ jeli nafigi di ni tun kɛra jeli nafigi di i na gurupu don i tɛmɛ gurupu kɔ don ɲɔgɔn na mais depuis e nara tellement que e kun nandi ni e nalen kɛra ka kɛnɛ karaba tɔn to mɔgɔ 10 di a kɛlen mɔgɔ 50 ye e ɲɛna ye siga t'o dɔ dɛ i ma kɛ jeli nafigi de i ma kɛ jama tela de i ni nin kayamanden nin man bon i ma nin man bon i ma dɛ tɛba numan min fana n'a di a man bon o fana nili ma a man bon o fana nili ma ɲa ni ɲa le la tiɲɛ ni tiɲɛ le la an bɛ kuma nin na jigi ye ni bila kɛra min na o k'a yafa han ko le kɛlen min bɛnni ko le kɛlen jeli la dɔ min bɛnni an bɛ dan kuma dɔ ye alhamarabi salala jeliya. Jama sila ni waralen ya bɛɛ do sila ni mɔgɔ min ne wara ɲa numaga ye waradi kɛlɛrɔ an waralen ne do sila ni waralen ya ne do sila ni kungo kɔnɔ wara ɲa numaga dumuya ye fademinɛ waradi ne bada fɔ wara ne kan tɛ ba kangadi wara ma ne bada fɔ wara ne kan tɛ saga kangadi wara ma ne bada fɔ wara ne kan tɛ fademinɛ wara ma wara ma sila ni ne kɛlɛra. I kɛli fali.